Anga wale nyumono wole be ka nyeshin awmo malikono ani maliko ka aw minnu be ni mayna keme ka nyamada ka nyeshin jabaranu ma wala sa famu ya be se ka soro aw fe Sherif La TV be mananga kuna fonina mimi na wala wala like aw ye malikunga ani jien fan waro kunga ma fo ngoni ap masele bakuruba kuna fonu fle anga ministre nyamaya so kura o sigira senga gouvernement ngura ministre nyama Ablaye Idrissa Mayiga kele kofe ministre nyamaye asira ka ministre dafale soro nengolu togodi ka beni tarata avril kalo tlita ani kele ye o lasera jamana nyamaya daga yoro sebenbura nyana bo ba fe ni o ye secrétaire général Soumeylo Bube Mayiga bamananga kuna fone na mabaye ningele de yemimbi wala wala aw yeswani aw dangana Ablaye Idrissa Mayiga kele ministre nyamaye jamana nyama fe le saba doron de kera abulo wuli ka jowla ka se ka ministre fara nyonga ka gouvernement ngura de Mali jamana mo ami awla dunia ka fo Ablaye Idrissa Mayiga yanaka ke ministre nyamaye ale de kunya shingume surasiamo anga jamana kono jamana nyama El Haji Ibrahim Boubacar Keita ya ka dana ya da ale de ka ninga ke ministre nyamaye mamena ni akira ministre nyamaye aka wuli ka jow tara beni tarata de avril galot dita ani kele asira ka ministre fara nyonga ministre mino ne olu ka bara bina ke Mali yere a joliye Mali yere de gu mino be aka olu taliye ami awladonia ka fo ma bisaba ani ma duru aya gouvernement abibe odemo kerengere nyana ni ye jamana nyama yaso dagayoro aya ko yoro mi ko presidency kuluba jamana nyama fe o ka se bangura nyana boba Soumeylo Bube Mayiga no farala ka bike bisaba ani woro e barsa buka daka ale fene be ministeriya joro de la kuna fono nye ajara ka fo ne jamana nyama yaso kura ngono ma tanyo na be botawo ani dundawo hulubise ka be o mo kerengere nyana botawo la ministeri so me nyashime kene yakomo ale ministeri ale koni yafakera ale mo do ya jara ka fo o mabala ula barsa buka daka bibi na kene ya bina kuka bara o blambe kene ya tigila mo fe ya ni o blara ka bo bara la ko oti bala mana anona blaba bi ke maminye professeur Samba Ousmane Sow mami nde ale don ebola ko wati wula mami nga wuli ka jokera ebola bana kumbeli anga jamana kono ni jamana nyama El Haji Ibrahim Boubacar Keita yere ka korosigi kundo conseiller spécial ale nana keneyaso kuna ministre muso nona aya ambalaka o ye sheginde gouvernement ngura ngono aya yoro mino fene be ni yelema kera olula ministre so bawla o doye mara yoro ko ministre so e administration territoriale Mohamed Aga Erlaf mi ngumbe ale nana blaba kera chema Hubert Coulibaly chema Hubert Coulibaly min vene ka ministriya dana serala kalo damado temene kono ami awladunia kafo menye Mohamed Aga Erlaf ye ale bora marayoro ko ministri so kuna nenga tabla kalanyoro o ministri so kuna kerengere nyana chamanje kala minye makura ye o fene duna Haruna Modibo Touré ale bitabla kuna fone soro sera kura kuna ne o ye économie numérique de la communication aya ma wara mi vene be ni o ye kura ni o duna o ye avocat do ye lapasaba ni o ye maître Kasum Tapoye ale blala ministre so kuna ministre so me nyashime hadamadenya hake kunyaw ani yelema donina jamana fanga bondawla hukama ko ministère des droits de l'homme et de la réforme de l'état aya menye aya ministre so minoni yelema mado olula o doye jamana ni jamana wara ni nyonje konya nyanabo ministre so Ablaye Diop ba nona jamana kono na lakana ni ministre so aya o fene ma fene be anona ni o ye général Salifou Traoré ye aya ma baf dangoro bafla ko nimbe meno ne olu ko ni ngatali ko ni mobe ku yera nyininga la folo o ye Ousmane Kone ye aya Ousmane Kone ale yafakera ale ma Mahaman Babi o fene yafakera o mo Chena Coulibaly ale mi ngunye Mali lasigide ye Ameriki jamana kono ukama ko ambassadeur plénipotentiaire ale wele la kana bla surasiya ministre so kuna soko duguba kono ko ani dugukolo ko o ministriya tura Mohamed Ali Bachili Bulu Abdel Karim Konate ni ale jagokela uka ministri ye aywa yoro wore mi ni o farala ale ka baraketa wula o ye aya porte parole yae o ye jamana Babu Sendigi yae ale de bina ke Ablaye Idrissa Mayiga ka gouvernement a Babu Sendigi ma bisaba ani wa ma woro ko imbe ben o demo meno mina jamana nyama El Haji Ibrahim Boubacar Keita
a ka mandat tɔ gwɛngwɛ ka taa se fɔ san 2018 mɔ ni ala ma basi wɛrɛ kɛ baaraw minnu kan ka kɛ olu ka ca an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ yarabiyama baara in ala ka a ta fanga di u ma. Sherifla TV Jabarani ye wuli ka jɔ kɛ ka se baarakɛlaw ka labasa jɛkuluw ma olu minnu bɛ ka baara bila nin kuma in na ka jira k'a fɔ lahɔrɔma bɛ lahɔrɔma la u b'a fɛ o ka jɔ u ye an ka maa minnu ye wuli ka jɔ kɛ ka se baarakɛlaw ka labasa jɛkulu sendika ma o ye Usman Sugore a n'a ka jatala Seydou Ɲare ye baarakɛlaw ka labasa jɛkulu maaw ye fɛn minnu sɔrɔ k'a fɔ minisiriso kura ninnu kun ka an ka jɛ k'a ɲamada o fɛ. Bon, an miirila a kan ka se ka yɛlɛma don a la parce que a kun bɛ gouvernement kɔnɔ problème minnu bɛ jamana kɔnɔ a b'a dɔn bon ne kɔni ala ko tiɲɛ n tɛ a yelen dɔn ma deli ka gɛrɛ a la mais minnu b'a dɔn u ko ko baarakɛla don fasoden ɲuman don bon ne fana bɛ n kan fara olu kan kan pour que k'a fɔ fasoden ɲuman don baarakɛla don a bɛ se ka jamana in bɔ nɔgɔ la. A bɛ se ka ani syndicats bɛ se ka bɛn a bɛ se k'a ka ministres fana ladon syndicats ka bɛn sira fɛ ne miiri la kɔni espoir bɛ yen pour que jamana ka sumaya jamana ka taa ɲɛ an tɛ gouvernement jugu ye n'i y'a mɛn syndicat sigilen don baarakɛlaw ka nafa sɔrɔli de kama gouvernement fana sigilen don ka nafa don jamana kɔnɔdenw na ka nafa don jamana la miiri la an bɛɛ bɛ baara kelen na an man ka bɛnbaliya man ka don an ni ɲɔgɔn cɛ an k'an ka ɲɔgɔn dafa de. Bon minisiri ɲɛmɔgɔ falen mun filɛ nin ye n'i y'a ye jamanatigi y'a kɛ i b'a sɔrɔ ale yɛrɛ ka faamuyali kɔnɔ a kan ka kɛ donc comme an b'a fɔ syndicat ka baara liyelen tɛ poste occupé bagaw la mais a liyelen don jamana de la tant que jamana b'a nɔ la président mana maa mun sigi i b'a sɔrɔ ale de y'a ka danaya da comme jamanadenw jɛra ka danaya da ale kan cogo min donc n'ale fana y'a ka danaya da mɔgɔ mun kan anw mankan tɛ ka siga don o la parce que an ka baara liyelen tɛ mɔgɔ la mais a liyelen don jamana de la donc jamanakuntigi mun taara n'ale ye mun bila ye an ka ɲi k'o fana bonya i b'a fɔ an bɛ jamana bonya cogo min ka danaya da o kan i b'a fɔ mun taara jama fɛ o ye danaya da kan cogo min donc an hakili la n'i y'a kɛ i b'a sɔrɔ a ka ɲi ka kɛ de et puis anw fɛ a bɛna kɛ ko ɲuman ye a nana mun nɔ la o kɔlila mun na UNTM fan fɛ a ka kɛ o kɛbaga ye i n'a fɔ bonya parce que u ka san 2 kɔnɔ a ye UNTM reçoit siɲɛ 1 de donc ale nalen a ma tile joli sɔrɔ fɔlɔ a fɔlɔla k'a reçoit an fɛ o ye bonya tamasere ye o ye considération tamasere ye donc a y'a daminɛ o cogo min na a ka continuer o kan ni ala sɔnna ma an b'a fɔ cogo min syndicalisme tɛ bolokurun ni fanga ye bilen ani jamako ye syndicalisme bɛ kɛ ni hakili de ye donc syndicat bɛɛ kan ka kɛ syndicat de développement de n'i y'a mɛn i bɛ fɛn ɲini jamana fɛ a k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ bɛ yen fɔlɔ donc o de kama UNTM muɲunen don fɛn caman kan k'an da de fɛn caman kan donc an kɔni hakili la ale nalen filɛ cogo min a y'a daminɛ cogo min n'a tora o cogo la c'est à dire mun ye kuma ɲɛ a fɔcogo mun y'a tiɲɛ a fɔcogo n'a tera ten a ka ca ala fɛ gɛlɛya caman bɛ yen o bɛna nɔgɔya ɲɔgɔn faamuyabaliya ye caman ye sinon a caman liyelen tɛ wariko la a caman liyelen tɛ jɔyɔrɔko la mais ɲɔgɔn faamuyabaliya sigika kumabaliya o de y'a caman ju ye donc comme ale yɛrɛ y'a ta daminɛ n'o ye kaban n'a continuer o sira fɛ an hakili la gɛlɛya caman bɛ yen o bɛna bɔ yen ani kalo 1 cɛ. an kɔni an jigi b'o kan kosɛbɛ k'a fɔ premier ministre kura a bɛna taabolo ta pour que grève a bɛ se ka ban joona cogo min mais a kana ban tɛ k'a fɔ ko santé mɔgɔw kalo 1 ni kɔ grève k'u k'a bila ten bamananw b'a fɔ cogo min ni sigi ka fɔ k'o ye damu ye n'an sigira ka kuma n'olu ye dɔ dɔn ka dɔ bɔ forcément bɛn bɛ na an bɛ min makɔnɔ ka bɔ a la n y'o de f'u ye sigi ka fɔ n'an sigira ka fɔ sigi ka fɔ min don fana a kana kɛ komi sigi ka fɔ tɔw k'a fɔ an tɛ se an tɛmɛn'o yɔrɔ kan ka ban an ye kalo 1 ni kɔ kɛ grève la anw tɛ se k'a fɔ cogo si la an ka mɔgɔ ye a ye don o cogo la ten de o gɛlɛya aw yɛrɛ b'o dɔn k'a fɔ ni syndicat ɲɛmɔgɔ y'o kɛ a ka ca la i kɔfɛ mɔgɔw o tɛna i su bilen. Union nationale des travailleurs du Mali UNTM lapasa jɛkulu do baarakɛlaw tɔgɔ la u sigira baarakɛlaw tɔgɔ la so la bourse du travail
k'a lajɛ yala ɲɛnabɔcogo jumɛn de sɔrɔ bɛ u ka bolofara maa dɔw ka baarabila la ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kɛnɛya tigilamɔgɔw ye. Nin baara in kɛra ka bɛn ni arabadon de ye Bourse du Travail la Bamakɔ Mali faaba la min ye jɛkulu caman ye olu kun bɛ kɛnɛ kan. An ka maa minnu kun bɛ Usmane Sogore n'a ka jatala Seydou Ɲare. Ɲɔgɔnya ye kunba kun ye INTM ka fanfɛla de ye kabi santé grève daminɛna INTM kun bɛ i kan labɔ. N'o y'a jateminɛ INTM de y'anw ka centrale ye 13 syndicats nationaux minnu bɛ INTM na santé syndicat y'o dɔ ye. Donc u ye min kɛ u ye min fɔ kabi grève ma se fo ka se grève daminɛ ma u y'o de da mɔgɔw tulo kan. U y'a yira fana k'a fɔ ni ɲɛma sɔrɔ a la comme anw y'u dɔ ye u bɛ se ka dɛmɛ min kɛ ka se santé ma u y'o fana da yira mɔgɔw la. A k'a dɔn dɔrɔn mɔgɔw wele kun ye min ye o kun ye ka se ka kunnafoni d'u ma. Syndicat de la santé u bɛ grève la a kalo kelen min ɲini ka dafa bɛɛ wulila k'i jɔ yala solution bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min fo que se sisan la a solution kɛ kan ɲini gouvernement de fɛ gouvernement tɛ kɛ kan ɲɛnabɔ fɔ an fana nana k'o de jira anw yɛrɛ ye min kɛ pour que a jira gouvernement na gɛlɛya bɛ yen u kɛ wuli k'u jɔ depuis waati la solution kɛ ɲini k'a sɔrɔ an mɛ sini na o kɛ can an ye ɲɛfɔ kɛ o la pour que mɔgɔw kɛ bɔ kalama mais a sera yɔrɔ min na bi ni baara mɛ kɛ anw binti waati jan d'u ma an bɛ waati kunkurunin d'u ma n'u bɛ se ka a ko ɲɛɲini ka solution sɔrɔ a la a tɛna kɛ santé dɔrɔn ta ye UNTM bɛ n'a ta en charge parce que problème wɛrɛw bɛ yen min tɛ santé ta ye n'o bɛ UNTM kun kan n'anw ka kan k'o solution ɲini anw b'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ fɛn kelen ye ni ka sɔrɔ ka wuli k'an jɔ n'an ka kan ka kɛlɛ min ko la an b'o kɛlɛ kɛ. Mali faaba kɔnɔ Bamakɔ minɛn dɔw bɛ bɔ jamana kɔ kan ka bisimila minɛ an ka jamana kɔnɔ u ko minnu ma ko kasi minɛnw do minnu da ka di minɛnw do minnu golo ka gɛlɛn minnu y'a feerebaw ye a n'a sanbaw bɛɛ lajɛlen b'i ka ɲɛɲani kɛ ka giri a kan ka sabu kɛ a da ka di a kolo ka gɛlɛn nka kunnafoniw y'a yira fana k'a fɔ minɛn ninnu fɛnɛ natili an ka jamana kɔnɔ gɛlɛyaba bɛ u la an ka ɲɛɲinikɛlaw wulila k'u jɔ ka se ka ko ɲɛɲini an ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Amadu Kamara n'a ka jatala Seydou Ɲare u ka sɔrɔlen filɛ. Gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la kasi yɛrɛ de pa tayɔrɔ la tacogo b'a la a tacogo dɔ ye min ye i bɛna sɔrɔ minɛn dɔw bɛ yen o ka ɲi o bɛ carton kɔnɔ a bɛ fɔ dɔw ma ko solde magasin kɔnɔ i bɛna sɔrɔ stock min tora o bɛ se k'o labɔ k'o di soit i bɛna sɔrɔ hôtel kɔnɔ minɛn dɔw bɛ yen o bɛ restaurant minɛn dɔw bɛ yen ni san yɛlɛmana o b'a bɛɛ labɔ o fana bɛ na o minɛnw fana ka ɲi mais minɛn dɔw bɛ yen nɔ i bɛna sɔrɔ minɛn dɔw bɛ cɛ olu dɔw bɛ yen nɔ tiɲɛ yɛrɛ la o nɔgɔlen don mais an bɛ se ka yɔrɔ min fɔ a la dɔrɔn ni kasi minɛnw tɛ an bɛ se k'a fɔ an ka jamana in na a tɛ se ka jɔ parce que minɛn min bɔ Chine ka na i bɛna sɔrɔ a 90% si t'a la n'i ko k'i ka siman dilan k'a fɔ ko maliyɛn k'a san maliyɛn tɛna se k'a san c'est pour cela kasi ninnu i bɛna sɔrɔ par exemple télé ou bien fɛn misɛnnin minnu bɛ yen nɔ i bɛna sɔrɔ n'a kasilaman de don si b'a la a ka ɲi marquement de don e bɛ se k'a sɔrɔ da dɔ la n'a fɔra k'i ka kura san i tɛna se k'a san o bɛ mɔgɔw boli ka taa kama. Bon hakilina min bɛ ne la kasiko la bon o ye k'a fɔ ka yira maliyɛnw na kasiko a ka ɲi mais gɛlɛya min b'a la o ye mina natɔla an bɛ gɛlɛya min sɔrɔ a la quoi bon n'a bɔra o la bon gɛlɛya an tɛ se k'a fɔ an bɛ gɛlɛya wɛrɛ sɔrɔ a la bon danfara min bɛ kasimina ni minɛn tɔw cɛ bon o danfara ye kasimina kɔni a 90% o bɛ original ye quoi bon minɛn tɔ ninnu bon minɛn kura ninnu a dɔw la bon a caman bɛ yen i b'a sɔrɔ u ye siniwa minɛnw ye quoi bon o de danfara b'u cɛ bon o mana bɔ yen client minnu bɛ na bon n'an ye prix f'u ye kasiko la bon u b'a fɔ ko bon a kura bɛ nin prix la bon fɔ kasi ka y'o duguma quoi bon fɔlɔ la kasi nali tun ka nɔgɔn mais sisan kasi nali ka gɛlɛn kosɛbɛ voilà parce que faama kunna yɛrɛ bon kasi tɛna komi kasi sisan quoi a bɛ tɛmɛ prix min na an bɛ se k'a fɔ ani kura man jan ɲɔgɔn na bon o dɔ la prix dɔ b'a la an fana tɛ se ka feere kɛ o prix la fo an ka essayer ka dɔɔni ɲini a la quoi. N'i y'a jate minɛ jamana in kɔnɔ bi an bɛ yɔrɔ min na fɛn t'an bolo an ka mɔgɔ minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na olu bɛ minɛnw ta ka na n'a ye ka na feere an ma yan ne min bɛ sugu kɔnɔ ne bɛ se ka n'a minɛ 2000 n bɛ taa 2500 sɔrɔ a la n'a fɔra ko ne ka na o kura san 1000 n bɛ mun sɔrɔ a la n tɛ foyi sɔrɔ a la frigo kasi yɛrɛ jate minɛ
ka jate mena be frigo kasi bi se ka so wa mugan duru wa bi saba la fere ka to kura sa wa bi segu be wa bi wolonfla e bi se ka nafa jumɛn sɔrɔ la mais minnu bɛ ka na n'a ye a b'u encourager u ka na n'a ye o de b'an bɛɛ ranger sɛgɛnbatɔ bɛ balo waritigi de fana nɔfɛ. an bɛna ni kasi ye ka bɔ faransi alhamdulillah na kun ye a ka se ka nɔgɔya de an dun nana n'a ye k'a nɔgɔya de parce que dɔ tɛ se ka kura sa mais mun nana i ma nana kasi la a ka ca i bɛ se ka i t'a sɔrɔ ni wari dɔɔni kɔni nana a ka ca i bɛ dɔ sɔrɔ o kɛra télé ye a kɛra sokɔnɔ muketi a kɛra fɛnmisɛnnin caman ye kɔni ni nana kɔni a nana kasi kɔni nana nɔgɔya a ka ca ni kɔni nana ni wari dɔɔni ye dɔrɔn i bɛ dɔ sɔrɔ ni Ala ka jɛ n ka foli b'aw ma. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ avril kalo la san 2011 maa 4 ɲɔgɔnna olu taara ka tunu ni u ye dunanjigiso dɔ la u ko min ma ko Novotel olu ka kiri bɛ senna Côte d'Ivoire faaba la Abidjan maa min bɛ kiri bulon kɔnɔ jamana ɲɛmayaso tɔgɔ la ni u k'a ma ko avocat général o y'a yira k'a fɔ ale kɔni ka laɲini ye fɛn min ye ni kiri jaabi laban bɛ bɔ k'a bi bɛɛ maa 5 minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ sɔn ka kɛ ko yɛrɛ ɲɛkun ye ko u dɔnyɔrɔ bɛɛ tigitigi a y'a maa 4 ninnu dunun jogo la a y'a ko ka lajɛ si kaso o ka da u kelen kelen kun o maa 5 la Général Bruno Dogoble ni o kun ye Laurent Gbagbo yɛrɛ ka jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ a y'a surasiya ɲɛmaaba ye ni ale tɔgɔ yɛrɛ bɛ fɛn caman na o bɛ o maaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ maa 5 ninnu Général Dogoble ma na kɛ a ɲɛkun ye colonel 2 bɛ a la commissaire 1 bɛ la ani maa 1 wɛrɛ min kɔni tɛ finitigilaka ye u k'a ma ko milicien civil a y'a min ye jamana ɲɛmayaso o ka nɔnabila min bɛ kiiri bulon kɔnɔ avocat général Sulemani Ngone o y'a jira k'a fɔ si kaso ka da maa 5 ninnu kun ka sabu kɛ wale min kɛra ko wale jugu da don bari sabu ka da ka Général Dogoble tuma min na ko in bɛ kɛ ale de tun bɛ Laurent Gbagbo ka jamana ɲɛmaya dagaso yɛrɛ kɔnɔ Laurent Gbagbo yɛrɛ kɛrɛfɛ wa nin da siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye jalaki dɔ ka ɲɛsin a ma bari sabu ka da ka san 2002 don min na Côte d'Ivoire yɛrɛ mankan bɛ jujɔ a min ye jamana ɲɛmakɔrɔ min ni ale su taara ye bɔlɔ kɔnɔ Côte d'Ivoire faaba la Abidjan Robert Gueye min kun ye Arikona Bedie ka kafo jaso n'a labanna k'a fɔ ko a ti fanga bila k'a b'i kanbɔ ni a bilara ni jamana ɲɛma Laurent Gbagbo ni ɲɔgɔn ye kalata ni o y'a jira k'a fɔ o y'a bi n'a yɛrɛ labanna ka pankuru ta ka jamana ɲɛmayaso bila ni ka taa bisimila minɛ jamana diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ka laban ka segin ka na Robert Gueye ale fɛnɛ fali la san 20 kaso o dara a y'a Général Dogoble kun k'a fɔ si kaso o dara a kun a y'a min ye wulikajɔw minnu fɛnɛ kɛra Alassane Dramane Ouattara kɛlen ka sebaya sɔrɔ Laurent Gbagbo kan ni u ma jɛ ni a ye a y'a Simone Gbagbo Laurent Gbagbo furumuso ka kiiriw la kunnafoniw ye a jira k'a fɔ san 20 kaso o fɛnɛ dara a kun Novotel dunanjigiso maa 4 ka tununi na avocat général la Sulemani Ngone ye a jira k'a fɔ cogo bɛɛ lajɛlen la Général Dogoble a bɛ dɔ dɔn ko ninnu na ka sabu kɛ maa minnu kun bɛ ka baara kɛ kɛnɛ kan olu bɛɛ lajɛlen dajuru kunbɛn a y'a ni maa in de bolo nka Maître Rodrigue Kadaji ni o ye u ka lapasaba ye ale de fɛnɛ ye Simone Gbagbo Laurent Gbagbo furumuso ka lapasaba ye ale y'a jira tarata tɛmɛnen k'a fɔ min ye avocat général ye a ye i da se jalaki siya min mɔ nin ye a y'a ko jalaki siya don min man ka don ba la ko bari sabu ka da kan ko bɛnbali caman de bɛ a ka jalaki kanw kɔnɔ ko hali bi ko sɛgɛsɛgɛli ka kɛ ka ɲɛsin a mɔ nka jaabi labanw olu na bɔ k'u bi don nataw la. Diɲɛselegɛnani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ tunkarankew ka lahalaw ma u kama ko Organisation Internationale de la Migration o ye bataki dɔ bɔ k'a jira k'a fɔ bi na Libi jamana kɔnɔ manibin jago o de waran bɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a sugu yɛrɛ de bɛ yen n'i taara ni dolari wari 200 walikɛla 500 ye i bɛ manibin santa sɔrɔ maa ninnu tɛ maa wɛrɛw ye minnu ni olu b'a fɛ ka nazarala lasɔrɔ ni kuwaji kana taama ye aya maa ninnu ye olu de ye Organisation Internationale de la Migration maaw ye a jira u ka batakiw la k'a fɔ aya larabu u bɛ nin mara in min kɛ Libi jamana kɔnɔ ka ɲɛsin farafindenw ma o ni farafinna jamana dɔ denw yɛrɛw de fɛnɛ jɛlen don a baaraw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Nigériyakaw ni Ghana ka den minnu bɛ u bolo ye ni olu sen bɛ ɲɔgɔn faamu ko olu de b'u dɛmɛ manifin jago in na maaw sɔrɔla minnu ye seereya di Senegali ka den dɔw ye a jira k'a fɔ olu yɛrɛw minɛna ka u jago dɔw y'a jira k'a fɔ ni sera ka sendɛgɛ kɛ ka dangɛ o y'i kisi
le ye n'i ma se ka dankɛ yɛrɛ a t'a bi kɛ n'i ye ka t'i bila jɔnya baaraw de la. Organisation internationale de la migration a ye a jira k'a fɔ an balakaw minnu ma na to ka minɛ tulonkɛ siya bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bi dajira olu la. U y'a jira k'a fɔ u bilama jɔrɔlen don kosɛbɛ ka sabu kɛ ni an ka farafinden ninnu tora ka minɛ Libi jamana kɔnɔ a ya min ye balo ye o bi tigɛ u la. Balakaw minnu fɛnɛ bɛ yen tulonkɛ siya bɛɛ lajɛlen bi dajira olu la. O kumana k'a ka kan jɛnsɛrɛkɛ naani tɔma Nations Unies ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka a ko dansira la. Congo Kinshasa jamana kɔnɔ minisiri ɲɛma kura sigilen jamana ɲɛma Joseph Kabila fɛ a ye wulikajɔ daminɛ ni ka se kuluw ma kuluw minnu ni a bɛ se k'a ka minisiriw bɔ olu la u k'a ma ko consultation a ka wulikajɔ kɛra tarata tɛmɛnen ka se kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a y'a Diomi Ndongala Eugène o ka bolofara mɔgɔw ma fanga sinanbatɔ binna k'u kan o fana ye Olenga Koye masurunama ye Olenga Koye a bɛ rassemblement kɔnɔ nka ani rassemblement mɔgɔw fana ti kan kelen fɔ ni o ye Etienne Tshisekedi denkɛ Félix Tshisekedi ye o tɛmɛnen kɔfɛ minisiri ɲɛma a sera jɛkulu min fana ma o ye convention des républicains ye ni o ɲɛmaya bɛ Simon Mbolenge bolo a ka taa se ayiwa maa wɛrɛw ma minnu ni olu ye laadala ɲɛmaw ye ani UDPS fanga ɲini jɛkulu ni o ye Etienne Tshisekedi cɛkɔrɔba min fatura n'a den bɛ a nɔ na Félix Tshisekedi olu ka fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ minnu ye wasadenw ye wasabulon kɔnɔ u k'u ma ko groupe parlementaire UDPS a sera olu fana ma nka laadala ɲɛma minnu bɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ olu ye a jira minisiri ɲɛma kura Bruno Chibalala k'a fɔ olu kɔni b'a fɛ olu ka minisiriso u yɛrɛw ka maa ka sɔrɔ ka bila a kunna kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiriso min ɲɛsin bɛ mara cɛma bɔli ani laadala kow olu ɲɛnabɔli ma u k'a ma ko ministère de la décentralisation et des affaires coutumières ko o ko bɛ olu ye barisabu ka da ka gɛlɛya caman bɛ olu ka binna k'u kan n'u yɛrɛw ma bila minisiriso kunna ɲɛnabɔ cogo tɛna sɔrɔ a la a bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ minisiri ɲɛma ni o ye Bruno Chibala ye a ka munumunu zalo la kuluw ni ɲɔgɔn cɛ maa bɛ maa la olu dɔw y'a yira k'a fɔ a nana fɛn min dajira olu la ni u ka ma ko proposition u b'a fɛ a ka waatinin di u ma u ka a lajɛ ka sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Joseph Olenga Koye o y'a yira k'a fɔ ale kɔni bɛ Bruno Chibala kɔkɔrɔma don a kɛra minisiri ɲɛma ye a bɛnna ma wa a bɛna gouvernement kura min bɛna sigi fana ale bɛ gouvernement in kɔkɔrɔma don nka a kɔni b'a fɛ waatinin ka di a ma a k'i hakili jagabɔ nka Félix Tshisekedi cɛkɔrɔba denkɛ Etienne Tshisekedi de UDPS ma ɲɛma olu kɔni ka fa ma o tuma min na ni a y'i bolo mɔnɔbɔ olu nɔfɛ olu y'a jira k'a fɔ u sen tɛ Pierre Lumbi fɛnɛ bɛ o cogo la barisabu ka da kan olu yɛrɛ wolo jamana ɲɛma Joseph Kabila ye olu janfa ni ka minisiri ɲɛma sugandi min jara a yɛrɛ ye a ma olu ɲininka u hakilina daw la. Afiriki jamana kɔnɔ ka bɛn ni araba ye jamana ɲɛma Jacob Zuma a bɛ san 70 ani san 5 sɔrɔ ka bɛn ni o ye a ye o ɲaɲani boloda nka waati kelen fana na jamanadenw fana ye o don de sugandi k'o kɛ nisɔngoya taama kɛnɛw sigili ye sen kan jamana fa bɛɛ lajɛlen la ka bɛn ni Jacob Zuma ka san 70 ani san 5 sɔrɔli sankunbɛn ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ jamana ɲɛma Jacob Zuma ye a ka ɲɛjɛw sigi sen kan yɔrɔ min na o ye Soweto ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna k'i min wele ko Cape Town a taara a y'a ɲɛjɛ in sigi sen kan yende nga fanga sinamatɔ minnu bɛ Afiriki jamana kɔnɔ araba olu fana ye fa bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ senɔ ye ka jira k'a fɔ jamana ɲɛma Jacob Zuma a ka lajɛ ka fanga bila fɛn min kɔni bɛ yen nɔ ni o kɔni ɲɛ maa caman kɔnɔ gwa Afiriki jamana kɔnɔ tuma min na ni jamanaden fanba yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ la ko jamana ɲɛma Jacob Zuma ka fanga bila ka sabu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa bɛ maa la a y'o bila ka bɔ minisiriya la maa min kun bɛ wariko kunna Pravin Gordhan ni o kunkan gɛlɛn yɛrɛ bɛ ka kɛ jamanaden fanba fɛ ani diɲɛsereke naani warisobaw minnu bɛ yen ni olu ka danaya bɛɛ a ka fɔ n'a bɛ wariko kunna a ka ca la ŋanamu ni yuruguyurugu caman bɛ yen olu tɛ sera sɔrɔ Jacob Zuma ka fanga bolo ani o ni ɲɔgɔn cɛ aya Jacob Zuma ni o yɛrɛ de jɛra ka anniversaire ɲaɲani kɛ Soweto ni o ye Pravin Gordhan ye o ye maa caman kɔni ngɔnɔ gwa Jacob Zuma don nataw la a tɛna mɛn bilen a kan ka ye wasabulon kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna wasadenw bɛna lajɛ ka kalata dɔ labɛn kalata min bɛ se ka kɛ sababu ye k'a ka jamana ɲɛmaaya dabila Afiriki jamana kɔnɔ u k'a ma ko vote de défiance o ye ka lajɛ an bɛ se ka jɛ k'an bolo kɔrɔta a bɛ se ka jamana ɲɛmaaya bila cogo min jamana ɲɛmakɔrɔ Thabo Mbeki min ni a nana o nɔ na ka sabu kɛ ale yɛrɛ ni o ka diya kun tɛ o n'a ɲɔgɔnna diyaba ye barisabu ka da kan Thabo Mbeki yɛrɛ ka fanga ka dɛsɛ ka se a da la fo transition furancɛrɔ fanga ka sigi Afiriki jamana kunna o sɔrɔla ani Jacob
Jacob Zuma de fɛ kuma min na ni wulikajɔw kɛra ka ɲɛsin Jacob Zuma mɔ a fɛ maa caman y'a jira k'a fɔ Jacob Zuma juguya de n'a ye a kɔnɔ fanga ɲini jɛkulu ANC kɔnɔ a y'a ANC o fanga ɲini jɛkulu mɔgɔw sɔrɔla ka fara ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ a ka fanga bila Afrique du Sud jamana kɔnɔ i ka fanga ɲini jɛkulu kɔni mana jira k'a fɔ olu t'i lakodɔn bilen jamana ɲɛmaya la o yɔrɔ bɛɛ o ye ka fanga bannen ye Kalema Mutilente wasabilo ɲɛma sɔrɔla ka na jamana ɲɛmaya la ni o ye kalata labɛn Jacob Zuma ka kɛ jamana ɲɛma ye Thabo Mbeki ye weleda kɛ ka ɲɛsin fanga wasadenw ma wasabilo kɔnɔ k'u ka lajɛ wete min bɛna kɛ jamana ɲɛma Jacob Zuma kunga u kana kɛ ko ANC fanga ɲini jɛkulu tɔnden do dɛ u ka kɛ de jamana ka bɔ bɛ min na ko u ka kala ta ni o hakilinaw ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Russie jamana ni États-Unis Amérique u bɛ ka lajɛ ka se ka fɔcogo sɔrɔ Siri kunkanko la ka sabu kɛ kɔsada in na u bɛ ɲini fɔ ɲɔgɔn kɔ min ye Donald Trump ye Amérique jamana ɲɛma a ye yamaruya di surasiw ma u ka taa mugu fili Siri kɛlɛcɛ dɔw ka min ma bɛn Russie jamana ma a ko kɔni gwɛlɛyalen don o de kosɔn minisiriw minnu bɛ nin jamana filaw kɔnɔ Russie ta ani Amérique ta u ye a lajɛ ka ɲɔgɔn kunbɛn dɔ boloda ka bɛn ni araba ye a y'a min ye kuma ɲɔgɔnyew ye olu bɛna boli fɛn min kan o ye ka lajɛ cogo min na u bɛ se ka ɲɔgɔn faamu Siri kunkan barisabu ka d'a kan Russie fura dama bɛ ka jira de k'a fɔ a ka Siri kɛlɛ kɔni dabɔ bɛ Bamanjiw de kɛlɛli kama o kuma na ne maa o maa de ko sa k'i bɛ Bashar al-Assad de kɛlɛ o b'a jira k'a fɔ e ni Bamanjiw de da bɛ le kelen na nka Amérique ma ɲɛmɔgɔ kɔni kɛmɛ k'a jira k'a fɔ Bashar al-Assad de fɛnɛ bɛ ka dadigi kɛ jamana de nanama sumaninw na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna k'a ye gazi dɔ de fili a y'a gazi min kɛra sababu ye ka maaw bana o de y'a to olu y'u ka misiri fili u ka kɛlɛcɛw daga yɔrɔ kan a kɔni mana tigɛ da o da kɔni nka Sergei Lavrov ni o ye Russie minisiri ye min ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma ani Donald Trump ka minisiri min ɲɛsin bɛ Amérique ni jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma Rex Tillerson u n'a lajɛ ka fɔcogo sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka wale ɲuman dɔnbɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma an bɛ aw fo dantɛ foli min na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.